sɔgɔlen don an na san kalo 12, an ka foli ni waleɲumandɔn bɛ aw bɛɛ lajɛlen. Mali kunnafoni ka laɲini de ka kunnafoniya jɛlen di aw ma bamanankan cɛ in na, k'a daminɛ tɛnɛn fo ka se sibiri ma. Bi ye tɛnɛn mɛ kalo tile 18 san 2026. Aw bisimila Mali kunnafoni jabarani ka bi don kibaru kɛnɛ kan. Kunnafoniya bɛna lase aw ma aw denmuso n'aw balimamuso Fatumata Sangare fɛ. Kunnafonidi daminɛ la bi, Mali jamana ka kɔkan minisiri Abdoulaye Diop ye cikan sɛbɛn ka ɲɛsin Arabie Saoudite jamana ɲɛmaa ma. Cikan min kɔnɔna la, a b'a jira k'a fɔ Arabie Saoudite kunnafonidila Ibrahim Mustafa donni an ka jamana kɔnɔna la k'a sɔrɔ yamaruya tɛ a bolo. Sibiri don mɛ kalo tile 16 san 2026, an ka jamana kɔkan minisiri y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ni waleya ye, a ma bɛn bi, a ma bɛn sini. Wa fɛn min ye Ibrahim Mustafa ye, a ye dankari kɛ kunnafonidi sariya la. O hukumu kɔnɔna la, an ka jamana kɔkan minisiri Abdoulaye Diop a y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye nin waleya in ye, min sen fɛ Ibrahim Mustafa ale kɔni ye kuma baranin tɛnkun jatigɛwale kulu la, n'o ye FLA ye, ni ka tila ka o ja ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni cari Arabie Saoudite jamana kan. O hukumu kɔnɔna la, an ka jamana kɔkan minisiri Abdoulaye Diop y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye nin waleya in ye, Arabie Saoudite jamana kɔni ye dankari Mali ka yɛrɛmahɔrɔnya sariya la, wa a bɛ se ka fiɲɛ don ani Arabie Saoudite kɔni ka jɛɲɔgɔnya la. Fɛn min Ibrahim Mustafa ye, kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ u ka laɲini de kɔni kun ye ka an ka finitigilakaw lagosi ani ka dannayabaliya da an ka finitigilakaw kan. An ka jamana kɔkan minisiri cikan kɛ ka ɲɛsin Arabie Saoudite jamana kɔnɔna ma, min kɔnɔna la a b'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye nin waleya in ye, a ɲangini tan tɛ. O hukumu kɔnɔna la, a tilala k'a jira k'a fɔ jamana o jamana, n'i ye dankari Mali jamana ka yɛrɛmahɔrɔnya la, i ni min ka kan sariya siratigɛ kan, o bɛ da i kan ɲangini la. Sa bɛ duguma, sen bɛ duguma, u tɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ. An bɛ taga Kidalikaw fɛ yen nɔ. Ala ni an ka finitigilakaw ka gɛrɛntɛ n'u ka sebaaya sɔrɔli ye marifatigikuluw kan. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye FLA ye, n'o ye jatigɛwalekuluw ka jɛkulu dɔ ye, o maa dɔw kɔni y'u yɛrɛ kɛ muso de ye, min senfɛ u ye musofiniw don u la yaasa u bɛ se ka boli ka bɔ Kidali dugu kɔnɔna la cogoya min na. Nka Ala ni an ka finitigilakaw ka sɛgɛsɛgɛli ni u ka wulikajɔ kɔnɔna la, tɛgɛ kɔni dara ni maa kofɔlen ninnu kan. An bɛ wagati min na i ko sisan, ni maa ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ an ka finitigilakaw ka bolo kan. An bɛ wagati min na i ko sisan, a tamakiya tɛ maa si la k'a fɔ fɛn min kɔni Moritani jamana ye, ale de bɛ ka marifatigikulu kɔkɔrɔma don an ka jamana kɔnɔna la, ka d'a kan marifatigikulu ka ɲɛmaa min bɛ yen nɔ, Sidi Sanbere, ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Abu Dawudu la. Hakilina jiginna avril kalo tile 25 tɛmɛnen san 2026, fɛn min kɔni ye marifatigikulu ye, u kɔni ye binkanni ta ka ɲɛsin an ka wolomasigi tabaw dagayɔrɔ caman ma, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Seware. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ fɛn min Abu Dawudi, ni ale joginna a mɔgɔya la binkanni senfɛ, an bɛ wagati min na i ko sisan, a kɔni bɛ furakɛli la Moritani jamana kɔnɔna la. O de hukumu kɔnɔna la, a jirala k'a fɔ fɛn min kɔni Moritani jamana ye, ale de bɛ ka marifatigikulu kɔkɔrɔma don an ka jamana kɔnɔna la. Ko ni taama ma ban bolofifa, o tɛ jɔ. An b'a ladɔnniya k'a fɔ an ka sanfɛ sɔrɔsiw ka jateminɛ kɔnɔna la, jumadon mɛ kalo tile 15 san 2026, u ye ci kɛ ka ɲɛsin marifatigikulu dagayɔrɔ caman ma Mali jamana kɔnɔna la. État major général des armées bɛ bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ ci fɔlɔ, o kɛra kilomɛtiri 9 Jafarabe tilebinyanfan fɛ, min senfɛ u ye marifatigikulu dagayɔrɔ nafama kɛ bɔgɔbɔgɔ. Baara tɔ, olu bɛ sen na an bɛ wagati min na i ko sisan nɔ. Ci filanan, kilomɛtiri 92 Inkozma Sahel kɔrɔnyanfan fɛ Bɛri dugu kɔnɔna la, o kɛra sababu ye ka marifatigikulu ka bolimafɛn sen naani bɛ nɔ Land Rover Prado k'o tiɲɛ, min tun bɛ ka i kunda Tɛntɛmarin dugu kɔnɔna la. Ci sabanan, kilomɛtiri 60 Worodugu kɔrɔnyanfan fɛ Gawo dugu kɔnɔna la, min senfɛ u ye dankari kɛ marifatigikulu tigilama caman na. An bɛ wagati min na i ko sisan, jateminɛw kɔni y'a jira k'a fɔ an ka finitigilakaw kɔni ye dankari kɛ jatigɛwale tigilama caman kɔni na, fo ka taa se u bolofɛnw ma. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, o dɔ bɛ tali kɛ bolimafɛn sen fila la, ni o ye moto ye. Karidon mɛ kalo tile 17 san 2026 sɔgɔmada fɛ, Agelɔk woroduguyanfan fɛ Kidal mara la, Marifatigikuluw ka ɲɔgɔn dalajɛ yɔrɔ naani min tun bɛ yen nɔ, an ka finitigilakaw ka larawuli hukumu kɔnɔna la, u ye dankari kɛ o bɛɛ lajɛlen na fo ka taa se marifatigikuluw ma. An bɛ wagati min na i ko sisan, baara tɔ olu bɛ sen na. État-major général des armées bɛ bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ bɛɛ lajɛlen k'i hakili sigi ni ka tila ka kɛlɛkɛcɛw fo ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ ni jamana lafasali la, ani ka bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ marifatigikulu mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ an ka jamana kɔnɔna la, an ka wolomasigi tabaw bɛ tasuma dɔw kɔ la ni k'u silatunu ka bɔ an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. Kulu marifatigiw ka ɲɛmaa dɔ fagara bara Ansongo lamini na Gawo mara la alamisadon mɛ kalo tile 14 su ka dugu jɛ juma la mɛ kalo tile 15 san 2026. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ni marifatigi in ye, ale kɔni tɔgɔ de Bɔriti, ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Wayidama Bafada la, ni a bɛ bɔ Guruma. An bɛ ye wagati min na i ko sisan nɔ, an ka wolomasigi tabaw kɔni ka wulikajɔ kɛra sababu ye fɛn min kɔni Bafada ye ka ale bɔnɛ a ni na. O waleya kɔni bɛ an ka wolomasigi tabaw ka sebaaya kɔni sɔrɔli ko fɔ jatigɛwale tigilama olu kan an ka jamana kɔnɔna la. A bɛ wagati damadɔ bɔ, soronalidonna Mutaka Tali, ale kɔni jasora maa ɲɛda tugulen dɔw fɛ sibiridon mɛ kalo tile 16 san 2026. Fɛn min ye a denkɛ kɔrɔba ye, ni ale bɔra kabini wulafɛ nɛgɛ kanɲɛ 17 tɛmɛnen ni sanga 30 ye. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ k'a daminɛ o waati fo ka taa se bi ma, fɛn min kɔni ye Mutaka Tali denkɛ kɔrɔba ye, ale kɔni kunnafoniya ma dɔn. Nin waleya in kɔni kɛlen don ka jɔrɔ ni haminako bila mɛtiri Mutaka Tali ka denbaya la fo ka taa se a masurunyama olu ma. An bɛ wagati min na i ko sisan, ŋunuŋunukan dɔw kɔni carilen don k'a jira k'a fɔ fɛn min ye mɛtiri Mutaka Tali, n'o y'a sɔrɔ a minɛnen tɛ kiri tigilama olu fɛ. Nka an bɛ wagati min na i ko sisan, fɛn min kɔni kiri tigilamaw ye, olu kɔni ma bɔ ka kuma in nkalontigiya tari ka a tiɲɛtigiya. Sibiridon mɛ kalo tile 16 san 2026, fɛn min kɔni ye a denkɛ kɔrɔba ye, ale kɔni fana tununna nɛgɛ kanɲɛ 17 tɛmɛnen ni sanga 30 ye. An bɛ wagati min na i ko sisan, ale fɛnɛ kunnafoniya kɔni ma dɔn. O wale in kɔni kɛlen don ka jɔrɔ ni hami bila mɛtiri Mutaka Tali ka denbaya fo ka taa se a masurunyama olu kɔni ma. An bɛ don min na i ko bi, marifatigi kulu dɛsɛlen kɔni don an ka jamana kɔnɔna la, u t'a dɔn o bɛna min kɔni kɛ bilen. Avril kalo tɛmɛnen san 2026, Lanbezika, ni ale bɛ Mali ni Niger dancɛ la, kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ arajoso min bɛ yen nɔ ko arajo nata, fɛn min ye marifatigi kulu ye, u kɔni ye ni arajo kofɔlen minɛnw bɛɛ lajɛlen tiɲɛ n'a ma bɔ a antenne na. O kɔni kɛra sababu ye fɛn min kɔni ye dugudenw ye, olu kɔni tɛ ka se ka kunnafoniya kɔni sɔrɔ jamana kunkanko la. Nin wale in kɔni kɛra sababu ye ka jɔrɔ ni hami kɔni bila Lanbezika olu la. An bɛ wagati min na i ko sisan, fɛn min kɔni an ka wolomasigi tabaw ye, olu kɔni u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen na yaasa fɛn min kɔni dugu kɔnɔdenw ye, u bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya minnu na an ka jamana kɔnɔna la. Minisiri min ka baara ɲɛsinlen don diinɛ koɲɛ ani laadalakow ma, kunun kari mɛ kalo tile 17 san 2026, a ye kunnafoniya cari min kɔnɔna la a b'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni seliba kalo ye, o kɔni bɛ daminɛ bi tɛnɛn mɛ kalo tile 18 san 2026. O hukumu kɔnɔna la, a bɛ jamana kɔnɔden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ fɛn min kɔni seliba ye, o bɛna ɲɛnamaya Mali jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen na mɛ kalo tile 27 san 2026. Ala ka seli musaka, Ala k'o nɔgɔya bɛɛ lajɛlen ye an ka jamana kɔnɔna la. Maliyɛnw, a y'a fɔ ko tare tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini Tunga Lafiya fɛ, a ye o waleyaw ye. Tunga Lafiya ale ka programme kura, ni o ye logement sociaux ye, i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan, i sen bɛ se ka ye Tunga Lafiya ka nin logement sociaux ye ale la. I dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la. Tunga Lafiya ka nin logement sociaux in, a bɛna kɛ Banankɔrɔni, Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu. N'i b'a fɛ i sen ka ye a la, numéro de téléphone ta, i ka message bila WhatsApp kan, i tɔgɔ n'i jamu ka o bila. N'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn, Tunga Lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu, k'a clé d'i ma. I bɛ Tunga Lafiya ka wari sara a ye dɔɔni dɔɔni. Ni madame Sisoko Zenab Tezaga Sanogo tɛ, jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye? Tunga Lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la. Maliyɛn kelen, so kelen, ba Maliba ale kɔnɔna la. An bɛ taga kɔkan kibaru la Kongo ka olu fɛ yen nɔ. Organisation mondiale de la santé, ni o ye diɲɛ kɛnɛyako tɔnba ɲɛmaa ye, kunun kari mɛ kalo tile 17 san 2026. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ fɛn min ye Ebola banakisɛ ale kɔni yera Kongo jamana kɔnɔna la min senfɛ fɛn min Ebola banakisɛ a kɔni ye dankari kɛ maa 88 o de ka ɲɛnamaya la. An bɛ wagati min na iko sisan, kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ Ebola banakisɛ yera maa 636 de la Kongo jamana kɔnɔna la. Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa kɔrɔ Laurent Gbagbo ale ka lajɛ dɔ senfɛ kunun kari mɛ kalo tile 17 san 2026, a kɔni ye kuma caman kɔni fɔ. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye kulu marifatigi kulu ye n'o ye FLA, u ka laɲini de ye ka Mali saheliyanfan kɔni o tila ka d'a kan fɛn min kɔni ye Mali dugukolo kɔrɔla ye, fɛn min kɔni ye dugukolo nafolo caman o kɔni bɛ sɔrɔ Mali dugukolo kɔrɔla la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min ye pétrole, gazi, sanu fo ka taa se jama ma. O hukumu kɔnɔna la, Laurent Gbagbo ale ka kɔrɔfɔ kɔnɔna la, a jirala k'a fɔ fɛn min kɔni ye Mali pétrole min bɛ Mali dugukolo kɔni jukɔrɔla la. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ pétrole min bɛ Algérie dugu kɔnɔna la, o pétrole ninnu kɔni bɛ boli Mali dugukolo jukɔrɔla la ka sɔrɔ ka i kunda Algérie kan. O de hukumu kɔnɔna la, fɛn min kɔni ye kulu marifatigiw ye n'o o ye FLA ye, u ka laɲini de kɔni ye ka Mali jamana kɔni tila. A ka kɔrɔfɔ kɔnɔna la, fɛn min kɔni Laurent Gbagbo ye, a y'a jira k'a fɔ n'o y'a sɔrɔ hali ale yɛrɛ kun ye Mali jamana ɲɛmaa ye, ale kun tɛna sɔn abada fɛn min kɔni ye nin waleya cɛjugu ye, o kɔni ka kɛ a ka jamana kɔnɔna la. O hukumu kɔnɔna la, Laurent Gbagbo a ye misaliya ta a yɛrɛ ka jamana kan min senfɛ, lajɛ in senfɛ, a b'a jira k'a fɔ n'o y'a sɔrɔ ale tun ye Côte d'Ivoire jamana yɔrɔ dɔ kɔni ta k'a bɛn'o tila ka Côte d'Ivoire jamana kɛ fila ye, yala Côte Ivoirien olu bɛna sɔn o waleya in ma wa? O hukumu kɔnɔna la, a b'a jira k'a fɔ hali n'o y'a sɔrɔ ale tun ye Mali jamana ɲɛmaa ye, ale kɔni tɛna se o ma. Min senfɛ, a b'a sinsin k'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye groupe rébellion ye, o fila de kɔni bɛ Mali jamana kɔnɔna la. O dɔ bɛ tali kɛ FLA ale ni JNIM na ka sanga ni Burkina Faso ye. A ka kɔrɔfɔ kɔnɔna la, a b'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni groupe rébellion kelen o kɔni bɛ yen nɔ. An bɛ dugawu kɛ Ala ka basigi k'o sabati an ka jamana kɔnɔna la. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw, nin de bɛ dan sigi an ka bi don kibaru la. Aw k'an bɛn sini kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan. Kunnafoniya lasera aw ma aw denmuso n'aw balimamuso Fatumata Sangare fɛ. Ala ka bɛn ni kelenya k'o sabati an ka jamana kɔnɔna la. Ala ka sebaaya di an ka wolomasigi taba olu ma. Ala ka seli musaka k'o nɔgɔya bɛɛ lajɛlen ye.